décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baarakɛcogo fali. Depuis le 14 mai 2024, jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta, décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu, nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ko personne physique, anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so, ka installer an ka forow la. O musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise u, baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari la don u ka kɛsi kɔnɔ. Olu caméra installeli ye 20,000 ye. Nin fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité. San 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni. Baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye. I b'a fɔ gestion du personnel, gestion de la clientèle, contrôle d'accès ninnu, ou bien gestion du recrutement, o n'a ɲɔgɔnna caman. Olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000. Pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na, a bɛ wuli ka se APDP la. APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ. N'o kɛra musaka min kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw kulo kan. O wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public. O kunnafoniya de kun b'an bolo ka d'aw kulo kan. Bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don. Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa. Tap stand. Ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la, teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya, tap stand i bɛ ale télécharger. Yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye, i b'i ka code promo kɛ Ferko ye, o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili. Tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la, a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la, bɛɛ b'i ci la, nka baara o baara kɔfɛ, laɲini dɔ bɛ yen, laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ. Fatu filɛ nin ye, a bɛ baara kɛ BTP de la, a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye? Kuran fil dɔ tigɛra, sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye, wa a dan ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye, taxibolila don. K'a to mɔbilibolila, a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli, wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye, wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na, nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye, a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la. K'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la, fɛn bɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDM SA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛwalew ko fɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDM SA mun ka surun aw la. An
an filɛbaw ani an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Fala ye bi su in na an ka baabu bɛna taa n'an ye Maɲanbugu balontan terrain na. Maɲanbugu balontan terrain min na sa ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ bi baara fanba kɛra ye ka kɛ ni Cɛbilen Darame ale ka janaja ye. Jamanakuntigi kɔrɔ Alpha Umaru Konare ale tun bɛ kɛnɛ kan. Jɔnkunda Tarawele minisiri kɔrɔw baden ani maa minnu ye jɔyɔrɔ k'an ka jamana kɔnɔ ni politiki mɔgɔw u bɛɛ lajɛlen nana ka na ta sibila laban kɛ Cɛbilen Darame ye. Marakaw ka kabilaw Cɛbilen yɛrɛ somaw n'a teriw maa bɔra diɲɛ fantan naani wɔlɔfɔw ye maa kɛrɛnkɛrɛnnenw bila ka na Fala ye. Bɛɛ lajɛlen nana ka na dugawu laban kɛ Cɛbilen Darame ye min sɔrɔl'o la an na o da maaw tulo kan. Farikolo ɲɛnajɛko ta kibaruya la sa président Tɔgɔla Kupu ale ta ko 5nan baaraw daminɛna bi présidency ale kelen ni fu kɛ Kidali la kelen donna kabini ndolantan daminɛ nka a ma nɔgɔya dɛ. Ndolantan kan ka kɛ yɔrɔ 2 la sa Mamadu Konate ale ni Sadu Wɛnzɛn Kupu in kuncɛli o ye septembre kalo nata tile 7 ye. An ka jamana kɔnɔna na sa ale ni kɔkan kibaruyaw an na dɔ fɔ o la. Fala ye ko maa minnu bɛ yen n'u bɛ faso ka baara la n'u tɛ taa baarakɛyɔrɔ la ko fɛɛrɛ sɔrɔl'u la dɛ. Su in na an nana Asimi ale kumakan lamɛn o ko kan. Fala i b'a dɔn k'a wari bɛ joli ma? A bɛ bɛn miliyari 42 de ma. Président bɛna ɲɛfɔ n'Ala sɔnna a ma. Ka se ka mɔgɔw dɛmɛ maa minnu ko sa k'u ka kinw dilan ka ɲɛ. I b'a dɔn k'a fɔ baara in kurumokarila nin y'a dɔgɔkun kelen ye Dawudabugukaw fɛ yen ka pavé da yɔrɔw la. Président a yɛrɛ ye donbolo kɛ maa minnu b'o baaraw la. Béton machine, ciment, ale ni cɛncɛn. Asimi yɛrɛ y'o ta k'o di ko walasa baara in bɛ se ka taa kɛ ɲɛ cogo min na an na taa o fana kɛnɛ kan. Ni Ala sɔnna a ma kɔkan kibaruyaw e ko Trump ni Putin ma ɲɔgɔn ye ka ban. Nka Fala ye nin ma kɛ komi anw kunbɛnna cogo min dɛ. E m'a ye fo Trump bɛ garibu gosi. O kɔrɔ ko nɔgɔn tɛ. Nin ye an don k'a ye su in na sɔɔni sisan an bɛna n'a walawala a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a ko la cogo min. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu dun wara ta de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka ko to mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ
ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni daamu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunia travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni Falai an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn sabu kelen dugulamaga waleya kelen fɔcogo caman waleya kelen lakali banbali kuma kelen min kɛlen ka dugu bɛɛ lajɛlen labɔ Falai kunnafoni sariya la u b'a fɔ an ye an ka kunnafoni la ko les faits sont sacrés les commentaires sont libres ni ko kɛra waleya min kɛra i tɛ se ka fɛn far'o kan nka hakilina dini i labilalen don o la ni waati in na hakilina dini de ka ca ni ko min kɛra o fɔli ye a bɛ sɔrɔ min fɛ maaw ka kunnafoniw sɔrɔ yɔrɔ tɛ kelen ne bɛ tilen ka min fɔ o kelen de don Falai kunnafoni dila e t'a dilan koyi i dalen don minnu na olu de b'a d'i ma nka i yɛrɛ b'i ka baara kɛcogo fara a kan ka sɛgɛsɛgɛli dɔw don a la k'a lajɛ yaasa a bɛ se ka fɔ cogo min na fɔlɔ o b'a la ani k'a dɔn fana n'o y'a sɔrɔ min y'a d'e ma ani fan dɔ min fana b'a la a ko bɛ cogo di Falai su in na Faransi lieutenant min minɛna ko in senfɛ Falai a tɔgɔ de ye ko Yann Christian Bernard Vézilier a minɛna fangandaraki la fangandaraki min n'a ma se ka ɲɛ sɔrɔ Bernard Vézilier Faransika don officier don mécanicien don armée de l'air kɔnɔna na a yɛrɛ y'a ka wolomasiri taba baaraw daminɛ san 1989 a ye jɔyɔrɔ minnu sɔrɔ o ye sous-lieutenant ye san 2001 lieutenant san 2003 capitaine san 2009 commandant san 2015 lieutenant colonel san 2016 min ye u ye jala fana d'a ma lakodɔn jaba a bɛ fɔ ma sa ko chevalier de l'ordre national du mérite san 27 a y'o de kɛ baara la Falai Faransi a ka wolomasiri tabaw ka gun kan wa ni waati in na service de renseignement maaw olu ka maa mafalen don fangandaraki min kɛra Mali kɔnɔ yan n'a tun kan ka kɛ ka ɲɛsin calatigɛ jɛkulu ma n'an b'a fɔ olu ma ko institution k'olu filenkolonci k'o dakolonci Falai an ye kibaruya dɔw sɔrɔ cogo min o ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali service de renseignement olu ye wulikajɔ kɛ sa ka se ka nin balakacu min tun kan ka kɛ k'o bali sabula a yirala k'a fɔ ko min ye wolomasiri taba dɔw tun bɛ a la duguden tɔn dɔw tun bɛ a la maa mafalen min yɛrɛ ye nin ko in bɛɛ lajɛlen sigi sen kan k'a kɔkɔrɔ don k'a kɛ Falai o ye Faransi service de renseignement ɲɛma baarakɛla dɔ ye ko waleya jumɛn de kɛra Faransi maa kofɔlen min filɛ nin ye n'o ye nin colonel in ye Falai ale bilala ka na Faransikaw ka DGC fɛ nka birifini min dalen don a kan o ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baara ye o de la Faransika lasigidenso min b'an fɛ yan o kɔnɔna na a ka baara n'a jɔyɔrɔ ye min ye o ye deuxième conseil ye Faransi lasigiden na Mali kɔnɔna na nka nakun yɛrɛ tun ye min ye kibaruyaw minnu sɔrɔla a n'an ye kunnafoni minnu sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ ko a kun nakun tɛ o conseil baara in ye ko ye Falai a kun nakun ye Mali fanga bɛ se ka cun cogo min balakacu o bɛ se ka kɛ a la cogo min calatigɛ jɛkulu k'olu bɛɛ lajɛlen k'olu halaki nka ale tun tɛ min kalama kabi a don Mali dugukolo k'a fɔ ka na se nin waati ma Falai ale nɔ minɛlen don a sɛgɛsɛgɛlen don a ka taa ni ka segu bɛɛ lajɛlen jateminɛlen don service de renseignement maaw ani maa minnu b'o baara ɲɔgɔnna kɛ an ka jamana kɔnɔ waati laban in na maa kofɔlen a y'i den ka politikimaa dɔw k'olu bisimila min ye fasodenw ka tɔnjɛkulu dɔw ye a n'olu kumana na yɛrɛ kun kɛlen don ka labɛn kɛ sa Falai don nataw la Bamakɔ gɛrɛnw a kun bɛna don olu kɔnɔna na ka taa lajɛ gɛrɛn kɔnɔna baaraw olu bɛ cogo di
yaasa k'a dɔn k'a fɔ furancɛla fanga yɛrɛ a bɛ maliyɛnw bolo da jumɛn na yanni a ka baara yɛrɛ nakun ye min ye n'o ye fangajaso in ye k'o sɔrɔ a kun jigi dalen don fana sɔrɔdasiw kan sɔrɔdasi minnu bɛ yen ni dɔw gɛnnen don ka bɔ wolomasiri tabaw ka gun kan nin waati in na ani sɔrɔdasi ɲɛmaa dɔw nka fala ye ale ɲinɛna fɛn kelen pe dɔrɔn de kɔ o ye k'a jira k'a fɔ ko mali jamana fana ɲɛmaaw y'a fɔ siɲɛ caman k'a bɔra batɛmɛsira la koyi chef de renseignement maaw u ye ale so dɛndɛn k'a lakɔlɔsi a ka taa ni ka seginw k'olu bɛɛ lajɛlen jateminɛ suko ni dugujɛ cɛ fala ye o de la sa a yera k'a fɔ min ye maa kofɔlen ye sɔminkɛlen ale la faransikaw ye sɛbɛnni dɔ kɛ k'o sɛbɛn fili bɔlɔlɔ sira fɛ sa ni o ye groupe whatsapp ye k'a yira fɔlɔ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min ye nɛma sagara ye ko ale minɛna o sɛbɛn bɔlen n'o sera groupe whatsapp ni jɛkulu caman sanfɛ fala ye o de nana kɛ sa to bina nugula ye faransi kunnafonidilaw bolo u bɛɛ lajɛlen wulila sa ka don ko in na ka kuma caman fɔ maja minnu bɛ a la fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan sa mali wolomasiri taba bɛ se ka tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ cogo min u bɛ se ka mangoya sɔrɔ cogo min maa minnu bɛ yen ni tɛgɛ dara olu ka kɔn ka olu bɛɛ lajɛlen dantigɛ k'a fɔ karisa ni karisa olu minɛna u ka surun karisa la karisa fana ni karisa olu fana bɛ bolo la u ka surun nin na nin ye nin ka maa ye nin ye nin ka maa ye k'o kunnafoni di k'o gan faransi kunnafonidilaw u y'u ta ni ka segin ni ka fala ye k'a kɛ dɔn ni tɛgɛrɛ ye fa bɛɛ lajɛlen fɛ fo k'an ka maa dɔw jatigɛ nka waati min na olu bɛ k'o fɔ fala ye o y'a sɔrɔ u kɔnna k'a fɔ ko abasi ko ale minɛna k'a sɔrɔ abasi an ye kunnafoniya minnu sɔrɔ ale minɛna utukalo tile 10 min ye nɛma sagara ye o minɛna utukalo tile 7 danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen y'o faamu nka wulikajɔ min tun bɛ yan bolo o de tun ye sa nin bɛɛ lajɛlen jɛrɛ jɛkulu dɛmɛbaa minnu tun bɛ a la mali kɔnɔ jɛkulu minnu bɛ yen n'olu tun b'a nɔfɛ fasoden minnu bɛ yen n'olu bɛnn'a kan fala ye ko in ka gɛlɛ dɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a taara sira fɛ a sira ka gɛlɛ dɛ sɛgɛsɛgɛli ani ko ɲɛɲinini o de bɛna to nin ko tɔ bɛɛ lajɛlen bɛna se ka ɲɛdɔn maa minnu bɛ bolola bi olu dɔrɔn tɛ ko in taara yɔrɔ jan sabula laɲini yɛrɛ ba tun ye min ye mali bɛ segin faransi tɛgɛ kɔnɔ cogo min na k'o ko lateliya fanga dafere in laɲiniba tun ye o de ye an ye nin ɲininkali ninnu ni nin sɛgɛsɛgɛli ninnu minnu kɛ fala ye n'i ye jateminɛ kɛ ko caman kɛra nin tile laban in na n'i y'u sanga ɲɔgɔn ma k'u sigi cogo lajɛ ɲɔgɔn na i bɛ faamuyali kɛ ko caman na nka waleya min don an k'a fɔ fana a bɛ kiiri tigilamaw bolo olu fana bɛ k'u ka baaraw kɛ a la a sɛgɛsɛgɛliw ma ban o bɛ sen na hali bi fala an bɛ min fɔ ɲɛmaaw ye u ka wuli ka baara kɛ an bɛ min f'u ye u ka wuli k'u cɛ siri an bɛ min f'u ye u nana daminɛ cogo min u k'a ta o nɔkɔrɔ la maliden ɲuman ma ban koyi u k'u ɲini ka danamaw ɲɛnamaw ɲini minnu ta ye fasoko ye k'u bila baara la maa minnu bɛ yen n'u bɛ baara min ɲɛdɔn u kana kuntilenna filɛ u kana mankan kuma filɛ u ka jamanaden ɲɛnamaw ɲini u n'olu ka baara kɛ bi bi in na min bɛ sen na fala a ka gɛlɛ fo ka taa fɔ a ka gɛlɛ sabula ni ko min man ka kɛ min ka jugu maaninfinya la o ye danaya kana cɛn ni ɲɔgɔn cɛ de ye ni danaya tiɲɛna ko caman bɛ gɛlɛya fala an kana kɛlɛ o de ka fisa n'an kɛlɛla ka diya ye donc su in an b'a ɲini u fɛ halisa u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan halisa u ka dɔ fara basigi kan halisa u ka jamanadenw ka hakɛw ɲini ka ɲini u bɛ se ka lasɔrɔ cogo min fala ye fɛn dɔ fana bɛ yen an b'o fɔ su in na jamana ɲɛmaaw a bɛ ka wariw sara tiɲɛ don jagokɛla caman bɛ yen u bɛ ka wari sara olu ye fala ye nka wari min bɛ se fasodenw ma olu tɛ ka sara dɛ bɔn minnu bɛ yen n'olu ye 10 millions ni 5 millions ni fɛn ye olu tɛ ka sara dɛ belebeleba minnu bɛ ka sara olu wari tɛ to yan dɛ a wari bɛɛ bɛ ta ka taa jamana kɔ kan o de la bɛɛ lajɛlen bɛ kule la ko sɛgɛn bɛ yen bi sɛgɛn bɛ yen sabula fala ye ka bɔn a ka sɛgi a ka manda n'o ye 5 millions o tɛ ka sara fala ye miliyari tigi ta bɛ ka sara a ye o la fantanw bɛ mun sɔrɔ n'o bɛ to an cɛla fala ye o de ka n'o ka wari a gɛlɛya an ye min bɛ wari baarakɛlaw da u ko wari min bɛ to yan o de ka dɔgɔ bi sabula jagokɛlaw ni jagokɛla ba fɛn fɛn ka wari bɛ ka sara olu ye miliyari ko kumaw de ye o ye waribaw de ye olu tɛ jigin duguma wari min bɛ jigin duguma k'u k'u hakili to o fana sarali la fala ye
n'a y'a sɔrɔ maa minnu ka manda 1,000,000 taw bɛ yen u k'olu fana sarali daminɛ a 1,2 tigiw n'a 1,10 tigiw n'a 1,20 tigiw olu de taa ni bɛ jigin ka na dugu ma fantanw b'o de sɔrɔ u bɛ baara kɛ n'o de sɔrɔ bɛ yigura n'o de nka min ye belebeleba ninnu ye u fana bɛ taa juru sara de la kabi covid daminɛna juru b'u la an b'a f'u ka n'u ta sara dɛ fala ye nka k'u ka hakili to fitininw fana na parce que kuma min bɛ dugu kɔnɔ bi n'i taara yɔrɔ yɔrɔ ko wari tɛ yen i m'a ye san ta fɔ ko wari kolon a taa ayi an kɛra Gana ni Laginɛ ɲɔgɔnna ye o maa si t'a fɔ maa ma tuguni k'i ka wari man ɲi parce que bɛɛ b'a dɔn min bɛ sen na sisan ala ka sababu ɲuman k'an ye nin ye an don k'an ye yanni an ka don an ka kibaruyaw la fala ye. Yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabila an ka client aw ni ɲankuma yurugu in tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan jeu et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka telefɔni na ni o ye message ye i mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gurula kodi don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money kodi secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gurula kodi ni a tolen kuru la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleya jugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. Fala an bɛ taa Kuluba faama sigiyɔrɔ la bi min ye jamanakuntigi ye General d'armée Asimi ministre bɛ Malikura ko kunna n'an b'a fɔ o ma sa ko refondation ale ni calatigɛ jɛkulu la kurakurali ɲɛmaa n'o ye Bakari Tarawele ale taara ni sɛbɛn ɲɛfɛ sɛbɛn min bɛ tali kɛ sa an ka jamana baarakɛyɔrɔ baw faso cakɛda belebelebaw olu kimɛli ko ani yɛlɛmali ko ka kɛ ni subahana mansiw ni diɲɛ taabolo kuraw ye baara in a kɛra Kuluba faama sigiyɔrɔ la premier ministre général de division Ablaye Mayiga ale tun bɛ yen min ye gouvernement maaw tun bɛ yen CNT président ale fana tun b'a kɛnɛ kan ka taa fara calatigɛ jɛkulu kan ani jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min n'o ye baara in yɛrɛ sigi sen kan jamanakuntigi a y'a ka kuma daminɛ ni min ye o ye k'a fɔ ko nin miirina min sigilen filɛ sen kan nin ye a bɛ tali kɛ marabolo baarakɛyɔrɔw olu yɛlɛmali ka subahana mansinw k'o don a la ministre Bakari Tarawele ale fana ye o de fɔ ko min ye nin ko min sigilen filɛ sen kan nin ye fala ye ko an ye assise nationale min kɛ yan o ka laɲini la belebeleba de ye nin ye maa minnu bɛ jamana in kɔnɔ n'u tɛ taa baarakɛyɔrɔ maa minnu bɛ yen n'u bɛ jamana nafolo cɛ n'u bɛ cakɛda wɛrɛw la maa minnu bɛ yen n'u bɛ sara fila taw la maa minnu bɛ yen n'u tɛ ye ɲɛ yɛrɛ la fiyewu bugunatigɛ foyi t'u la f'u tɔgɔ sɛbɛnnen don baarakɛyɔrɔw la jamana taw marabolow kɔnɔna na ko min ye maa 158 317 o maa de bɛ jamana ale ka baarakɛ bolo la ale ni marabolo taw kɔnɔna na nka jateminɛw kɛlen fala ye sɛgɛsɛgɛli maa 122 166 o de sera ka taa ye minnu yera u yer'u kolo la k'a fɔ ko karisa bi a filɛ nin ye o y'o ye biométrie fana o bɛ maa minnu bolo olu fana yera nka fala ye maa 76 151 an bɛ k'olu ɲini ni alimentɔrɔsi ye fonctionnaire dɔw ye n tɛ fɔlɔ 100 saradala fala ye olu bɛ bɛn maa 4 ani buruburu 57 ma u bɛ sara ta jamana kun u bɛ musaka ta hakɛ fɛn fɛn ka ta fala olu ka wari san kɔnɔ jamana bɛ min don olu la miliyari 48 buruburu 28 nka u ti ye dɛ tɛna kɛ an ka baarakɛyɔrɔ jinɛmoribaw ye a n'a wɔkulɔw n'a ɲɛgwanw n'a subaw ye gingingɛrɛ maaw o la sa minisiri ko ka kalo 3 d'u ma u k'u jija u ka taa ye u ka baarakɛyɔrɔw la nka ni kalo sara tɛmɛna fala o y'a bannen ye dɛ jateminɛ ni kimɛli minnu kɛra baarakɛyɔrɔw la
ka taa maaw lajɛ an'u bugunatigɛw n'u ka tɔgɔsɛbɛnsiraw bɛɛ lajɛlen k'olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ n'o y'a sɔrɔ u bɛ baarakɛyɔrɔw la mali kɔnɔ mali kɔ kan n'an ka lasigidensow bɛɛ lajɛlen na Falaye k'o de jaabi ye nin di min ye Fatumata Useni Mayiga ye n'a fana bɛ Mayigalakaw ka sigi la jɛkulu in baara min kɛra ale ye ɲɛfɔli kɛ a la bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ bɛ se k'a faamuya cogo min a womuso bɛɛ lajɛlen min ye jamanakuntigi ye a ko bi ko an ka marabolo n'an ka jamana baarakɛyɔrɔw la maaw ka colocololi ko a cayalen don kosɛbɛ wa min ye yɔrɔ caman na fana maaw tɛ ye ɲɛ na fiyewu a kɔni bɛ fɔ ko ni maa hakɛ bɛ nin baarakɛyɔrɔ in na nka i bɛ fɛn bɛɛ kɛ i t'u ye wa min ye maa dɔw yɛrɛ ye u ti yan u soma ti yan u ti ye ɲɛ na nka u ka sara bɛ ta dɛ dɔw yɛrɛ bɛ fɛnɛ denmisɛnw yɛrɛ ta fana olu ma kɛ jinɛw ye sa wa Asimi a ye min fɔ baara in kɛnɛ ka Falaye bi an ka jɛ ka o lamɛn. An bɛ foli bila premier ministre la gouvernement membre la ni ministre de la refondation ani an ka jamanaden minnu ye nin baara kɛ n'olu tun bɛ commission technique la an bɛ foli bila la nin baara min kelen filɛ sabula da ka jamanadenw ka laɲiniba kun don jateminɛ kɛra k'a fɔ nafolo min bɛ bɔ Mali fonctionnaire tɔgɔ la minnu bɛ collectivité territoriale ani fonction publique la nafolo min bɔ u tɔgɔ la jateminɛ kɛra fo ka jateminɛ kɛ n'a sɔrɔ wari a mɔgɔw b'a sɔrɔ u n'a sɔrɔ mɔgɔw yɛrɛ bɛ yen sabula da kan fɛn damadɔni jateminɛ la i t'a sɔrɔ dɔw la mɔgɔw sara mais hali bi u ka saraw bɛ ka bɔ donc mɔgɔ wɛrɛ b'o saraw ta k'o dun i t'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw fana bɛ yen u bɛ sara sɔrɔ yɔrɔ fila yɔrɔ saba bɛɛ la dɔw b'a sɔrɔ fonction publique la u b'a sɔrɔ fana collectivité territoriale la donc bɛɛ jateminɛ kɛra donc a fɔra ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sisan mun b'a to wari min bɛ bɔ olu baarakɛlaw tɔgɔ la n'a sɔrɔ wari bɛ se a seyɔrɔ la n'a tɛ se a seyɔrɔ la k'a sɛgɛsɛgɛ sabula da ko bɛɛ bɛ kɛ ka jamana maracogo ɲuman k'o bila sen kan ani ka yuruguyurugu kɛlɛ donc an bɛ foli bila an ka jamanadenw na minnu ye nin baara kɛ sabula da kan a baara kun fɔlɔ an tun fɛ ka baara daminɛ tuma min na a kun ka kɛ mɔgɔ wɛrɛw fɛ a bɛ se ka kɛ olu tun tɛ maliyɛnw yɛrɛ ye mais a jateminɛ kɛra wari tun bɛ bɛn musaka min bɛ bɛn fɔlɔ min ma o tun bɛ taa miliyari 4-6 fo ka se miliyari 9 ma o de kun na an yɛrɛ ɲini an ka jamanadenw fɛ an ka yɛrɛmahɔrɔnya kɔnɔna la an ka jamanadenw ka baara kɛ donc a baara kɛlen fo ka na se sisan ma wari min donna n'a ye jateminɛ a tɛ miliyari 1 yɛrɛ bɔ donc an bɛ foli bila an ka jamanadenw na ni yɛrɛmahɔrɔnya baara la donc o tɛmɛnen kɔ jateminɛ kɛra fɔ n'an ka baara bɛ daminɛ 2022 jateminɛ kɛra fɔ baarakɛla minnu bɛ yen o tuma u tun bɛ bɛn baarakɛla 158 ani 317 baarakɛla de ma bon minnu kodɔnna sɛgɛsɛgɛli kɛlɛ minnu kodɔnna o bɛnna 122 ani mɔgɔ 166 bon minnu ma kodɔn yɛrɛ o bɛ bɛn 36 ani mɔgɔ 151 donc o b'a yira hali bi gɛlɛya bɛ yen donc o mɔgɔ minnu ma kodɔn olu ka wari n'i y'o jateminɛ o bɛ taa bɛn miliyari 48 kunkanfɛn ma donc o b'a yira soit o wari a mɔgɔw u ma t'u yɛrɛ lakodɔn ou a wari mɔgɔ de b'a ta ka dun donc pour que nɔgɔ b'o o baara la sisan kɔni baara bɛɛ banna pewu mais pour que an kana don dɔ gasi la u bin kana kɛ dɔ kan a fɔra k'u ka kalo 3 di jamanadenw ma minnu yɛrɛ lakodɔn u ka t'u lakodɔn n'o kalo 3 tɛmɛna o miliyari 48 kunkanfɛn a bɛ ta ka bila jamana wangaden kɔnɔ o wari bɛ se k'an permettre a bɛ se k'an dɛmɛ an bɛ ka mɔgɔ min ta ka bila forobaca la ka dɔ fara jama kan a bɛ se k'an dɛmɛ ka dɔgɔtɔrɔsow dilan a bɛ se k'an dɛmɛ ka siraw dilan nin bɛɛ b'a yira hali bi jamana in tɛ fantan jamana ye mais fɛn min don fo bɛɛ de ka i jɔ i jɔyɔrɔ la fo bɛɛ de ka hinɛ jamana na i ka baarakɛda la nin wari mana sɔrɔ sisan a mana kɛ caman bɛ ka nin baara kɛ dɛ o denw tɛ baara la u dɔgɔninw tɛ baara la u balimaw tɛ baara la donc bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ye min b'a to an bɛ dɔ fara jama kan mais minnu ye baara kɛ vraiment n b'u fo dan tɛ foli min na n b'a fɔ premier ministre na donc an bɛ médaille d'u ma hali bi an ka cɛsiri mali y'an de ta ye an fɛ mali ka kɛ cogo min na mali bɛ k'o de ye. furancɛla fanga ɲɛmaa a ye dɛmɛ ta ka don maaw ma maa minnu bɛ yen sa n'olu bɛ wuli ka jɔ la nin waati in na u ka kinw bɛ se ka saniya cogo min ne ka sigida n ka faso ko
o min sigira sen ka ministre min bɛ sifin kunna sa ko yaasa ka se ka sigiraw olu dilan ka ɲɛ k'u cɛ ɲɛ kosɛbɛ an ka kinw kɔnɔnaw la bɛɛ ni kelenya o hukumu kɔnɔna na sa furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye général d'armée Asimi ye ale kɔni ye minɛn ta ka d'u ma Fala ye siman tɔni 1000 min ye mulu ye o 30,000 beton ɲamina min bɛ machine bɛ beton nɔɔni o den 10 a y'o di u ma ka tila k'a fɔ fana k'u ka wuli ka jɔ ni cɛsiri kɛ baara min bɛ sen na a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min baara in minɛn ninnu diyɔrɔ la sa maa min tun bɛ jamanakuntigi tɔgɔ la o ye Agibu Danbele n'an b'a wele ko junior ale yɛrɛ ka nagakɔrɔma kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲɛsinnen don musaka minnu n'a y'o ta ko o bɛ don maaw dɛmɛni ko hukumu kɔnɔna na colonel Sheikh Mamadu Serifu Tunkara n'ale présidence dafu ye ale fana tun b'a ko kɛnɛ kan ka taa fara sa maa tɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ jamanakuntigi yɛrɛ ka nagakɔrɔ baaraw kɛ ka kɛ ni maaw dɛmɛni ye Agibu n'o o ye junior ye a ko ni musaka ni nin dɛmɛ min filɛ ni jamanakuntigi fɛ ko a yɛrɛ de kɔni ye nin di sa ko ka kɛ ka denmisɛnninw dɛmɛ yaasa sigidaw bɛ se ka sanuya cogo min na baara minnu n'u filɛ k'a ta u fanga la nin ye u k'u jija ka se ka baara kɛ ka se fɔ a dan na min ye sigidaw ni kinw ye duguw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛ cogo min min ye minɛn minnu dilen filɛ u ma fana a y'a ɲini u fɛ sa u ka se k'o minɛ ka ɲɛ minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna sa ani sifinw ka ko ale fana ye jamanakuntigi fo sa k'a ɲini denmisɛnninw fɛ ko ayiwa ko tɔw kɔ tɛ ko la tuguni dɛ bɛɛ ka wuli k'i jɔ k'i cɛsiri baara min filɛ nin n'o taara ka kalifa u la n'u yɛrɛ y'a ŋaniyaw siri u k'u jija ka se ka kɛ ka ɲɛ jamanakuntigi ye minɛn min fana di minɛn ka se ka minɛ ka ɲɛ ka baara kɛ maa wɛrɛw ka se ka nɔ bɔ n'a ko ye sira wɛrɛw fana fɛ dugutigiw ka ɲɛmaa min bɛ yen sa n'o bɛ sigida 4nan kɔnɔna na ne Bubakari Tabure ye ale fana ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin jamanakuntigi ma a ye nin min ta ka di denmisɛnninw ma n'o ye baarakɛ minɛn ye o b'a jira k'u k'u cɛsiri ka wuli ka jɔ kɛ ka dɔ fara u ka sigidaw sanuyali kan baara kɛcogo ɲuman o bɛ se ka kɛ cogo min na min ye nin baara in ye sa nin kɔni nin y'a daminɛlen sabula Dawudabugukaw fɛ sigida 5nan kɔnɔna la ko kɔni kurubo karili kun kɛra ne ka sigida n ka faso ko ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ a bɛ daminɛ na sa utukalo tile fɔlɔ a kan ka k'u fori utukalo tile 31 o fana kɛnɛ ka sa a bɛna taa lajɛ sa kin minnu n'olu sera ka baara kɛ ka ɲɛ minnu fana sera ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan yaasa u ka sigidaw u bɛ se ka kɛ ɲɔgɔnmadaw ye cogo min na Fala ye Keɲeba kɔnɔna na min ye Dabiya commune ye i b'a dɔn k'a fɔ bi gestionnaire de bɛ yen non a bɛ fɔ o ma ko gestionnaire des affaires courantes o ye Fasambo Keyita ye Fasambo Keyita kabini ale bilara commune kunna a ko de ko baara tun bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen ko k'o bɔ yen pewu dugudenw yɛrɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ mairie baara la mairie bɛ se ka baara kɛ cogo min na ka ɲɛ Fala ye hakilinaba min bɛ u la sa u b'a daminɛ ni min ye mairie yɛrɛ so ale tɛ dabolo ɲuman na koyi o de la sa u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye ntɛnɛn nata i ɲɛ bɛ nin so min na tan nin de ye mairie ye sisanama ye mairie bɛ taa ni sisan bi Dabiya maire de ko sa nin kɔni tɛ se ka to tan k'a fɔ ko u bɛna se ka baara kɛ nin na kura a y'o boloda o fana o de filɛ nin ye nin de kan ka jɔ o jɔli hukumu de kɔnɔna na sa maaw ye u dɛmɛ o baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min na i m'a ye sangaso in ale de kan ka jɔ ntɛnɛn don u bɛna o baara de kurubo karili kɛ ka se ka ko bɛɛ lajɛlen daminɛ yaasa baara bɛ se ka jɔ cogo min na ka ban min ye maire ye n'o o ye gestionnaire d'affaires courantes ye ale kɔni ni dugudenw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin baaraba in a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na min ye dugudenw yɛrɛ ye cɛsiri ni wulikajɔ min kɛ maa minnu fana kɛlen don k'u dɛmɛ olu bɛ se ka nisɔndiya cogo min o de la u ye cérémonie ba k'a la sa u bɛna k'a la ntɛnɛn nata Fala ye Dabiyakaw fɛ yen mairie kura min ye Fasambo Keyita ye a n'a ka cɛdenw k'u na wuli ka jɔli kɛ sa u bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Dabiyaka bɛɛ lajɛlen welelen don a ko kɛnɛ kan jɛkulu min bɛ fasali la an ka jamana kɔnɔ utukalo tile 12 tɛmɛnen ale kɔni y'a ka jɔrɔnaw yira dɛ ko sabula bi bingalikɛla ni bamanciwale ni ɲugawale kɛbaw Kayi Segu ale ni Mali yɔrɔ caman na sa u kɔni kɛlen don ka t'u ta kɛ min ye maaw ka baarakɛyɔrɔ ye n'o ye usines ye min ye baganw ye k'olu fana suɲɛ Gawokaw fɛ yen o la sa min ye Josariya lafasaba jɛkulu in ye olu ko k'u ma jɛ ni o ye k'u b'a ɲini sa dugudenw jamana ɲɛmaaw ka se ka olu la kɔlɔsi k'u latanga nin waleya cɛjugu ninnu olu bɛ se cogo min na u bɛ se ka bali cogo min na maa minnu bɛ ka waleya ninnu fana kɛ fana ko k'u minɛ ka na n'u ye kiiri kɔrɔ CNDH y'a jira sa k'a fɔ k'a ka dɛmɛ kɔni bɛ wolomasiri tabaw ye u bɛ ka baara minnu kɛ Josariya hukumu kɔnɔna na ani dugudenw ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna na sa yaasa basigi ni lafiya ani an ka jamana sɔrɔw olu bɛ se ka lakana cogoya min na aéroport directeur ale ye sɛbɛnkura sigi sen kan Fala ye ko ni maa ni denmisɛnnin kɔni bɛ taa dugu la
ni ba ni fa tɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ taa sɛbɛn ta dɛ autorisation parentale k'o kɛra diyagoya ye maa maa ni kɔni ko i bɛ don pankuru de kɔnɔ hali ni bɛ bɔ Bamakɔ ka taa Segu pankuru na kɛ fala ninnu kɔni y'an da yen dɛ Segu kɔni fo n'u taar'u jɔ Zanbugu sira ni Cɔribugu k'an kɔnɔ dɛ ko ni maa maa kɔni bɛ pankuru ta fala ye ka taa aw ka dugu la Kayi ka taa ne buranakaw fɛ yen a kɛra Tumutu ye a kɛra Gawo ye a kɛra Moti ye o on zone tout le monde o den b'i bolo ni fa tɛ yen i bɛ na ni fa ka tɛgɛnɔ bila saba ye k'a jira k'a fɔ k'a yamaruyara i ka taa ni den ye ni ba bɛ yen ni fa fana tɛ yen ni ba fana bɛ yen ni fa bɛ yen ni ba fana tɛ yen ba fana ka sɛbɛn minɛ nka n'aw fila bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ se ka taa ni den ye nka maa si kelen k'i kana fɔ tuguni ko n t'a kalama ko sabula k'an ka jamanaden minnu bɛ bɔ kɔkan ka na congé la u natɔ ni sɛbɛn in tɛ na nka n'u ta waati sera pankurutigi kɛnɛ kan n'a fɔra ko sɛbɛn bɛ min u b'a fɔ ko bin kɛr'u kan k'u ka papiye ɲini k'a bila u kun donc ɲɛmaaw n'o o ye colonel Togola n'a ka maaw ye Mali aéroport bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa y'ale min ye a ko ko min ye somɔgɔ filaw kɔni ye n'olu bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ se ka taa n'a den ye sabula aw nana sɛbɛn yira sa k'a fɔ min b'a yira k'aw den don nka n'o kɔni tɛ k'a fɔ ko an bɛ taa den lamɔ de la an ye den tɔmɔ yan fɛ i nana i b'a papiye bɛɛ bɔ k'a da yaasa i ka se ka don pankuru kɔnɔ Mali kɔnɔna na fala ye silamɛ diinɛ jɛkulu min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko groupement des leaders spirituels musulmans n'a ɲɛmaa ye Usmani Sherif Madani Ayidara ye ko n ka mun gosira dɛ ko sini ni Ala sɔnna ma ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ CICB kɔnɔna na min ye u ka jɛrɛ belebeleba bɛ yen n'o ye groupement maaw ye jɛrɛ belebele in sa k'a kɛkun ye min ye ɲɛbila baara minnu bɛ u bolo ka taa se u ka babuw ma babu minnu bɛna ɲɛfɔli kɛ o la ale ni Haut Conseil fana ka kɔngɛrɛba nata in ani mawuludu baaraw k'u bɛna t'u da don nin bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛfɔli kɛ o la Burkinakaw fɛ sa sifin min ye maa ba 60 ye denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u ye baki sɔrɔ u kɛlen don k'olu ta bi fala ye k'olu kana sa ka se ka baara kɛ kalo kelen kɔnɔna na subahana mansinw ka ngalansoli kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan miirinaw ni hakilina ɲumanw na ni fasoden ɲumanya kɛwaleyaw la yaasa sini ma sinikɛnɛ ma u fana bɛ se ka denmisɛnnin wɛrɛw fana la faamuya cogo min na bɔlɔlɔ siraw fɛ fasoden ɲumanya waleyaw ni faso kanuni ni faso taali ɲɛ na ale ni adamadenya tɔbɔtɔli baaraw Burkinakaw kɔni ye nin kɛ sa ko a daminɛna utu kalo tile 10 a bɛ taa kuncɛ septembre kalo tile 11 Nizɛrikaw fɛ yen sanji ye tiɲɛni kɛ Ɲamekaw fɛ yen kununko fala ye san tilenna ka na ka si ka na ka tila ka tile sow bɛ na dɛ anw ka bɔgɔso de ka ca ye o fala ye so binni yɛrɛ ma kɛ problème ye koyi dɔ de fana kun ka so bɛ o bɛ ka jɔ so in banbali u taara yɛlɛma a kɔnɔ muso dɔ ale fana si bɛ san 22 la ani den 2 e ko so ma biri olu kan wa min ye den kelen ye o bɛ san 9 la kelen bɛ kalo 9 na ko so taara dafiriw bɛɛ lajɛlen kan waati min na sa maaw kɔni sera ka na ka se ka dɔ sama ka bɔ n'a a ye n'o ye maa joginnenw ye maa minnu kɔni bɛ yen n'a dafiriw kan u ma se ka fosi fɛɛrɛ foyi sɔrɔ o la min ye waleya cɛjugu in kɔni o de kɛra sa so kɔni a firilen don olu kan Laginɛkaw olu bɛ ka pali ale kunbɛli baaraw kɛ utukalo tile 13 sa yaasa ka se ka boloci kɛ u y'o baaraw sigi sen kan Ginɛkaw fɛ yen min ye baara in ye sa k'a bɛna na t'u ka marabolo bɛɛ lajɛlen na ko maaw ka n'u denw dogo dɛ den o den bɛ yen n'o bɛ kalo 5 la u ka bɔ n'u ye wa min ye boloci in ye fufalaki don dɔrɔmɛ 1 tɛ minɛ a la a kɛkun ye ka pali bana k'ale kunbɛn a kana maaw sosuwa Surankaw fɛ yen maa 40 o de fatura fala ye k'a sababuya kɛ kolera bana ye kolera bana ye dɔgɔkun tɛmɛnen sa u ka dugu min n'o ye Darfour ye ko min ye kɛlɛ bɛ senna ye cogo min na Médecins Sans Frontières maaw yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ ko fo dɛmɛ ka don u ma koyi nka kolera in a bɛ ka maaw sosuwa suko ni dugusajɛ cɛ maa 40 o de fatura k'a sababuya kɛ a ye sabula yɔrɔ in yɛrɛ taali ka gɛlɛ kɛlɛ fana bɛ yen marifatigiw tɛ ka ɲɔgɔn lamɛn Faransikaw fɛ yen seere dɔw y'a jira sa k'a fɔ k'u ka kwaji sanfɛ min ye maa dɔ kɔni ye o su fogono in yera u ka dugu yɔrɔ min bɛ yen Faransi Paris yɛrɛ kɔnɔna na sa n'u ka kɔgɔji min n'o tɔgɔ ye ko Seine ko sanfɛla la Champs-Élysées fanfɛla la min ye nin kalo in tile 13 ko su kelen yera o kɔfɛ tuguni su 3 wɛrɛ fana yera fala ye dugudenw olu kɔni weleli ma dabila sa wulikajɔ kɛ ka se k'a lajɛ nin su ninnu u bɛ ka bɔ yɔrɔ jumɛn Espagnekaw fɛ tasuma min bɛ senna ye tile 3 in kɔnɔna na sa kununko utukalo tile 14 tasuma in barika bonyana kosɛbɛ dugu fan caman bɛ bi degun bɛ ka don olu la kosɛbɛ min ye tasuma lajɔlaw ye
sapeur pompier olu kɔni welela Espagne yɛrɛ welelema dabila diɲɛ seleke naani maa bɛɛ lajɛlen ma ani nanzaralakaw k'u kana u dɛmɛ tasuma bɛ se ka fa cogo min na Genèvekaw fɛ Nations Unies ale bɛ sigikafɔ la sigikafɔ min bɛ sa n'o bɛna fɛɛrɛ ɲini k'a fɔ manani n'o ye an bɛ manani min kɛ ka baaraw kɛ ta fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲini a la a bɛ se ka kɔn cogo min sabula k'a kɛlen don ka tiɲɛni kɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ fala ye min ye Asimi ale tɔgɔla kupu o baaraw olu daminɛna bi Bamako min ye ndulati ye sa a kɔni bɛna to senna fo septembre kalo tile 7 min ye kurumukarili kɛnɛ kan kupu in ɲɛmaaba bɛ maa min bolo n'o o ye Sheikh Mohamed Sherifu Tunkara ye présidence DFM présidence baarakɛlaw faso calatigɛ jɛkulu ka taa fara premier ministre ka o bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen ndulati dayɛlɛ la sa fala ye ko min ye présidence yɛrɛ ale se sɔrɔ kidalikaw ka 1 ani 0 n'ala sɔnna ma san ndulati kɔni bɛna kɛ Mamadu Konate ale ni Wɛnsɛn Kulubali la bi baara daminɛli o kɛra Wɛnsɛn ale kɔnɔna na sa fala ye an b'a fɔ sa k'a fɔ ko nin balontan in a bɛ se ka a caman sɔrɔ an yɛrɛ ka kɛnɛw kan yan fala ye ko coup d'état min kɛra ma se ka ɲɛ sɔrɔ jamanadenw y'u hakilila di a la hakilila di yan'o cɛ sama fɔ ko Boubacar Kiki Kuyate ni ale tun bɛ ka jouer Faransikaw fɛ san 28 ni waati na sa e ko a ma taa Belgicaw fɛ wa Belgique première division k'a kan ka taa jouer o la san 2 ni tila kɔnɔna na a kɔni tɛgɛ nɔ bila contrat la sa a kan ka taa olu fɛ Belgique ka première division na a yɛrɛ tun bɛ Montpellier min ye o kɔfɛ sa e ko a ma bɔ Metz de ka taa Montpellier wa Montpellier de sa kɔni a nana ye k'a fɔ k'a kun banana bana in nana caya sa a yɛrɛ kɔni sara sisan min ye Belgicaw ye k'a bɛna t'olu ka première division na maaw ko cogo di furancɛla fanga jasoli min kɛra n'a ma se ka ɲɛ sɔrɔ an ka jɛ ka o lamɛn. Ne tɔgɔ Madu Kulubali hakilila yɔrɔ b'a la a ma ɲɛ quoi bi ma ɲɛ a ma ɲɛ sini sabula ka d'a kan n'a fɔra ko jamana bɛ nin cogo la ne t'a dɔn ne Madukun yɛrɛ ko mɔgɔ bɛ wuli k'i bɛna kana jamana mais est ce que jamanadenw yɛrɛ halalaw don han an population an kan ka wuli k'a jira u la de a ma diya n ye bi a ma diya n ye sini nin kɛ jamana yɛrɛ bɛ état min na bi n'a fɔra an ka burusi kɔnɔduguw ka kala a bɛ tila kana jamana fana capitale fana kala ka d'an ma o tuma an bɛ mun de kɛ sisan. Ne tɔgɔ Chakane jamu ye Traoré an yɛrɛw y'a mɛn k'a fɔ ko tentative de coup d'état bɛ yen nka sɔrɔ a dan kɛnɛmayara an bɛɛ y'a sɔrɔ réseau sanfɛ ani téléjournaliw la bon an ka hakilila tɛ tentative de coup d'état nin waati in na an yɛrɛ ka hakilila ta ye kɔrɔlen jango nin waati nin t'a kuma ye nin ma bɛn anw ma bi a ma bɛn anw ma sini an ka laɲini tɛ an b'a fɛ an ka jamana a ka to an bolo a ka d'an ye cogo min na an k'an sago k'an ka jamana ko la mais coup d'état ko in an sago tɛ bi an sago tɛ sini an n'u diɲɛ tɛ wa an t'u fɛ ala sago i sago. Ne tɔgɔ Tumani Kulubali mɔgɔ ninnu bilayɔrɔ wɛrɛ kana ɲin'u la hakili bɛ kuma tɔ dafa a kan ka kɛ kɛcogo min na a k'a kɛ ten dɔn an ka jamana an yɛrɛ mun bɛ ka kuma bi ne b'a dɔn hali ni jamana in hɛrɛ ma k'anw ɲɛna an mago b'an denw a n'an mɔdenw de la kunun tɛmɛna bi an faw tɛmɛna olu tora maɲumako la ka na se anw yɛrɛ ma fɔ bi an bɛna ka taa kaburu kɔnɔna la jamana in b'o nagasi kelen la n'a fɔra ko mɔgɔ dɔw nana o bɛ ka baara ta ni sɛbɛ kɛlɛ bɛ sen na fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ sen na mais a bɛ k'a ɲini ka baara kɛ sira bɛɛ dɔ kan jija kɔnɔna na n'a fɔra ko mɔgɔ dɔ bɛ ka sɔrɔ mun bɛ k'olu sɔngɔma cɛ e yɛrɛ b'olu miiri jamana jugu de ye wa e b'a olu miiri jamana ɲɛ dɔw de ye a bɛɛ ye dɔrɔn parce que tubabuw ka namu de don u b'a ɲini ka wari don u bolo dɔrɔn fana ka hakilinasu ta ka d'u ma o mana u b'a fɔ k'u bɛna baara kɛ ka jamana in segin k'a dabiri an bɛ niveau min na bi ni Mali jiginna nin dingɛ kɔnɔ an bɛ bɔ bilen yan. Tɔgɔ ye Kɔba Kulibali an yɛrɛw jigida bɛ sɔrɔsiw kan n'a fɔra ko dɔw fana b'a fɔ k'u bɛ coup d'état kɛ an jigila bɛ waro dɛ mais an b'a fɔ a semiya u ka taa n'u ka ko ye an ka dugawu b'u ye Maliyɛn bɛɛ ka dugawu b'u ye n'Ala sɔnna ma u tɛ kɛ jugu sago ye. Ne tɔgɔ Isa Ture bon ne kɔni hakilinata ye min ye coup d'état tɛ jamana taaɲɛ fɛn min don a man ɲi jamana ma jamana yɛrɛ bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi n'a fɔra ko coup d'état ka kɛ a nafa ka dɔgɔ donc an bɛ an balimaw sensibiliser bɛɛ ka i yɛrɛ minɛ bɛɛ ka jamana bonya bɛɛ ka taa taabolo ɲuman kan k'o de ka fisa ni coup d'état ye. Ne tɔgɔ Fuseni Kulubali vraiment nin t'a wagati ye mɔgɔ bɛ jamana in jɔli fɛ nin tɛ nin wagati ye parce que an bɛ k'an yɛrɛ ɲini les deux côtés kɔfɛmɔgɔw b'an kan n'a fɔra sokɔnɔmɔgɔw fana b'an kan nin t'a wagati ye 16h mati u ye nin kɛ président ma non an yɛrɛ jigila tigɛ la quoi parce que normalement an kan ka fara ɲɔgɔn kan pour causer pour ka ninnu dɛmɛ mais n'a fɔra ko e de bɛna kɛ ninnu de non vraiment a ma diya mɔgɔ si ye Maliyɛn kɔnɔmɔgɔ fara kɛnɛma a ma diya mɔgɔ si ye président ma a ma diya ne yɛrɛ kɔni. Musa Daɲogo vraiment ne hakilinata ye min ye bon a kɛcogo man ɲa quoi donc ne fɛ jamana bɛ état min na sisan an ka ɲi k'a ɲini k'a bɔ o bolo de kan bon a ma diya n ye fiyewu wa an ye hakilinata de y'o ye. Traoré Alu ne yɛrɛ y'a kuma mɛn a ma diya ne ye hali dɔɔni
parce que jamana in bɛ yɔrɔ min sisan jamana mago tɛ nin ko sugu ninnu na an mago bɛ bɛn de la k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an b'a fɛ ka bɔ o kɔnɔ. nin wagati nin ka gɛlɛn nin wagati nin ko in na nin wagati na dɛ an bɛ taasira min kan nin ni kɔni ni ne ɲininka maliyɛn jɔ 100 o 100 sira in jɛlen don mɔgɔ caman bolo a bɛ se ka dɔw bolo a nɔgɔlen don mais ne bolo sira in jɛlen don mɔgɔ caman bolo kɛrɛnkɛrɛnnen ne yɛrɛ b'o la ne kɔni ne ma fili sira in na bon hali ni olu tun ye fili ye sira la a tɛ se coup d'État ma o aw de bɛ sanfɛ a ye sigi a ka kuma a bɛ sira jɛlen min ta ka fara sira in kan pour que sira in tɔ ka jɛ ne kɔni bolo o de cɛ tun ka ɲi n'a ma ɲɛ ko tɛgɛ dar'u kan fɛn o fɛn bɛna bɔ a ko la a kana dogo jamanadenw na an bɛ tilennenya de fɛ i b'a fɔ k'u ko an k'an tilen cogo min na loi caman bɛ yen maliyɛnw an jɛnna n'a ye tilennenya de kama olu min fana ɲɛmɔgɔ ye k'u tilen an ka taa n'o tilennenya ye an ka baara kɛ n'o tilennenya ye ni kunkun n'a ɲɛɲɛ a kana dogo an na n'a ma dogo an na a bɛ fanga d'u ka fanga la a bɛ barika d'u ka fanga la mais n'a dogora an na a bɛ na ni ɲugu dɔ ye jamanaden ni faama cɛ o tɛ fɛn ɲuman ye. bon nin ko in na an bɛ y'a ŋununu kuma bɛ i n'a fɔ a y'a mɛn cogo min na mais an kun ma se ka kala kelen turu a kan quoi mais fɔ suro an yɛrɛ y'a ye jamana ɲɛmɔgɔ bɔra ka déclaration kɛ bon vraiment o la an sɔrɔla ka da la mais ne bɛ n yɛrɛ ɲininka minnu b'a fɛ ka coup d'État kɛ aha n'u tun ye coup d'État kɛ u bɛna bɔ ka mun de fɔ jamana kɔnɔdenw ye ne bɛ n yɛrɛ ɲininka yen fɔlɔ kelen filanan ye mun ye ne b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ sécurité bɛ halisa mais u ka dɔ fara sécurité kan kɛlɛ in a ka continuer pour que kɛlɛ in kana se ka jɔ parce que ala k'an kisi k'an n'a cɛ dan ne ninnu ka ko in kun réussi la vraiment o kun ye Mali seginnen kɔ ni fɛn ye fɛn min an tɛ se k'a fɔ a dan na quoi vraiment ko in kɔni a balila ne la fo ka taa fɔ a balila la kɛrɛnkɛrɛnnenya la o bɛ k'an ka musokɔrɔba min tɔgɔ fɔ a la vraiment ni kun y'a bila ne kunna k'a fɔ k'o bɛna ye nin ko in kɔnɔna la vraiment ko in a balila ne la fo ka taa fɔ a balila ne la walahi ni ne kun b'a mɛn ɲɛmɔgɔw yɛrɛ da ne kun ma da ko in na n kun ma sigi n'a ye mais ɲɛnamaya ko don fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ surtout Mali ko in na fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ donc ne kɔni bɛ min fɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna ka gɛlɛya toujours u k'u hakili t'u yɛrɛ la u ka jamana in sécurité tɔ bonya halisa fo ka taa fɔ sécurité bonyana kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ parce que toujours n'i y'a mɛn ko défaite bɛna fanga in kɔnɔna la dɔrɔn a bɛ bɔ olu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. an bɛ taa Maɲanbugu ndolanci terrain ale sanfɛ bi min ye Cɛbilen Darame ye ala ye ale ka kalifa minɛ a la tarata tɛmɛnen Cɛbilen ale kɔni fure nana ka bɔ Faransikaw fɛ yen kununko surɔ fala ye bi a ka janaja o kɛra janaja in kɛnɛ kan sa an ka jamanakuntigi kɔrɔ fila tun bɛ a kɛnɛ kan Alpha Umaru Konare ni ale yɛrɛ burankɛ Cɛbilen ye ale sabula a denmuso fɔlɔ n'o ye Kayatu Konare n'an b'a wele ko Atu o de furulen no Cɛbilen ma fala ye donc a furumuso n'o ye Adamba Konare ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ye président Jɔnkunda ale fana tun bɛ yen min ye minisiri kɔrɔw caman ka taa se premier ministre Modibo Sidibe ale ni Usumani Yusufu Mayiga olu fana tun bɛ a kɛnɛ kan politiki maa mafalen minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu caman fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan dugudenw fasodenw min ye marakaw ka kabila maaw ye u camanba u nana ka na bonyamasegi kɛ wɔlɔfɔw fana ye maa kɛrɛnkɛrɛnnenw bɔ Senegal ka na minnu ni Cɛbilen ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu bɛɛ lajɛlen nana janaja in kɛnɛ kan maaba minnu fana bɛ yen n'olu y'an ka dugudenw ye an ka dugulenw ye olu fana bɛɛ lajɛlen nana ka na taasibila kɛ min ye Cɛbilen Darame ye min ye a yɛrɛ somaw a balimaw a sinjiw a denw a mɔdenw u bɛɛ lajɛlen nana fala ye ka na dugawu don kɛ yanni Cɛbilen a ka taa bila a dayɔrɔ laban na kuma kɔni cayara kosɛbɛ sabula maaw ye kuma ta kabini 10 heures fo ka taa se 13 heures ma selifana seli waati kuma tun bɛ sen na kuma nana nɔgɔya kuma min jumaseli kɛra jumaseli bannen min ye balɔntanyɔrɔ kelen in na yen tuguni sukan seli kɛra nka o y'a sɔrɔ maaba caman taara an bɛ min fɔ sa an bɛ taa ye Radio Mali maaw olu ye jamu sɔrɔ a kɛnɛ kan an ka jɛ ka o fana filɛ. An k'an bɛ Cɛbilen ko fɔ hali n'an tilenna ka siya foyi fɔ ka kaɲi Cɛbilen ka kuma laban wallahi a bɛ ban don min na kuma laban dɔgɔkun kɔnɔ a y'a dɔgɔmuso wele Bajɔlɔ ko Bajɔlɔ ye ɲɔgɔn minɛ dɛ an bɛ dugawu de kɛ ya Rabbi ala ka sofolo ala ka bɛn alijinɛ ma. Cɛbilen teriya a ma tulonkɛ n'a ye a y'a kɛ an n'a cɛ an ma jigin ɲɔgɔn na halisa an bɛ dugawu k'a ye ala ka hinɛ a la
ala ka yafa ma an y'a fɔ k'an bɛ da nin don in na ka duwawu k'a ye k'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ a la ka yafa k'a ye ka dayɔrɔ suma ka yen sama yan ye k'a jigiyɔrɔ ɲɛ a ka denbaya fana k'a dɔn ko u fa u bɛnkɛ u mɔkɛ cɛ min dɔn a tun bɛ mali fɛ a tun bɛ mali fɛ a ye baaraba de kɛ mali fana ye mali marabagakɔrɔ dɔw yera suturali kɛnɛ in kan alpha umar konare ani professeur jɔnkuna tarawure mɔgɔ fɛn o fɛn ni olu y'u ka laseli kɛ u bɛɛ lajɛlen ye cɛbilen Dramé a ka mali kanu de fɔ an tanyana parce que fura tɛ se a la mais a ma ban sabu a ye ko caman to a kɔ minnu san 10 san 100 san 1000 kɔfɛ fo mali cɛba dɔ tun bɛ yen a tɔgɔ tun ye cɛbilen Dramé a ye nin de kɛ a ye nin kɛ a ye nin kɛ cɛbilen ne yafara ma ala ka yafa ma a yɛrɛ fana ka yafa ma jamana in a y'a ni d'a ma a y'a se kɛ a ye n bɛ se k'o sariya ni ɲininkara o fɔli ye ma wajibi ye ala k'a dayɔrɔ suma cɛbilen Dramé a fatura k'a si to sanji 70 de la a taara ka furumuso 1 ani den 9 o de to a kɔ u taara da a dayɔrɔ laban na falajɛ o sɛlɛdon de la cɛbilen Dramé ala ka saya k'i ma lafiya ye cɛbilen Dramé an bɛ dugawu kɛ sa ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an ka kiti min ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ Falaye Keyita ale tun bɛ k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ ani ne yɛrɛ bi taa an b'o jɔya n'ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 12 an na ɲɔgɔn sɔrɔ a baabu wɛrɛ kɛnɛ kan min ni si tɛ kelen ala ka dugu ɲuman jɛ ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 n ko 98